Foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ nin ye an ka ladalasigiw nin ye olu yɛrɛ kɔni baaraw dabɔli ayiwa kɔrɔlen an b'a fɔ ko ni an ye tilelafanaw dun ka sɔrɔ fana ka selifana seliw kɛ ayiwa o kɔni o tɛna sɔrɔ bi ta la min ye tilelafana ko ye e ko ayiwa o kɔni an jɛr'o kɔ o kalo kelen ɲɔgɔnna si an bɛ dugawu kɛ a timɛko ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma n'o ye sunkalo ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn min kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'u sɔgɔ an ka ni jɛmukan ninnu kɔnɔna la yaasa kunnafoni kɔni a kana kɛ maasi nigɛla ye cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hukumu kɔnɔna la bi an ka foli fɔlɔfɔlɔ an b'a ta k'a di n'o ye Mamadu fa Nsenpara honorable ka fo ka waleɲumandɔn Saragosi Saran Tarawele cɛw ni muso Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka Saran an b'a fo ka waleɲumandɔn ka bɔ yen Kalilu Senpara Universel Media ale ni a baarakɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲumandɔn tulu la Samalamaɲɔ ale ni tulu la Sangalamaci ni o ye ayiwa Super GT k'a sifilɛ kana kɔrɔfɔ maa ɲɛna o de ye Super GT ni e kɔni e sɔmin'a la i t'a bila fiyewu ayiwa an bɛ fɔ halisa o foli hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Mukutari Soso UBA banki min bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo fo ka taa kɛ an ka monsieur le maire ayiwa Ladani Sanji ni ale Umaru Togo an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ka taa se min bɛ tali kɛ impôt kɔnɔna la Korofina musobaw minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u sɔgɔna olu tɔgɔ la ka impôt maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo o de ye madame Ba Fanta Sise fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga k'u fo k'u waleɲumandɔn ka impôt bɛɛ lajɛlen fo ninnu tɔgɔ la Pazem kɔnɔna la a ma ɲɛmaaba directrice coordinatrice madame Jabate Alima Traoré le grand bad Alou Badra Traoré passation spécialiste en passation de marché Pazem kɔnɔna la an bɛ a fɛnɛ fo ni waati in na fɛn fo b'i sɔgɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ayiwa taa ni ka segin bana o ye bana ye min n'a tɛ jɔ ni kelen-kelenna si to an y'a fɔ anw bɛ taa nka an bɛ sigi an bɛ boli ka don Universel Media kɔnɔ ka segin ka na. Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Universel Media ka taa ni ka sigi o de kɔni kɛlen kɔfɛ bamananw b'a fɔ tuguni ko n taara nana dantigɛli jan o yɛrɛ kɔni kun t'o la bi an bɛ waati min na ka bɛn ni san 2022 o kɔni baara tɔ labanw ye mun n'a bɛ tali kɛ adamadenya jo ni a hakɛw olu yɛrɛ kɔni baaraw ɲɛɲinini na diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale kɔni bɛ an fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ wele ale ka bolofara min bɛ an fɛ yan nɔ ni o bɛ wele ko MINUSMA u ka laadala baara u deliko u kɔni u y'o da don
yɔrɔ bamananw b'a fɔ u ka kuma la ko deliko o kɔni o bila man di don kelen ɲɛguwan ye u ye sɛbɛn min kɛ ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni bɔra ka bɛn ni marisi kalo tile 22 ye san 2023 i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn in a bɛ kalo saba laban min bɛ san 2022 la a bɛ wale min ni o bɛ tali kɛ dantɛmɛ walew la ka ɲɛsin maliden cɛman ni musomanw ma o min n'o kɛra a bɛ i da don o kuma ninnu yɛrɛ kɔni na i b'a ye diɲɛ keleyatonba u ka bolofara min bɛ an fɛ n'o ye MINUSMA ye a ko olu ye jateminɛ min yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ taa min ye dantɛmɛ wale 347 olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ sera ka sigi o de kan i b'a ye u y'a kɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni a bɛ taa fɔ 222 ɲɔgɔnna si min ye wale min n'a kɛra dantɛmɛ wale yɛrɛ kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni maa minnu bɛ jalaki o de ye État islamique dans le Grand Sahara fo ka taa se GSIM ale ni GNIM yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ bingali wale min yɛrɛ kɔni kɛra 64 o bɛɛ ni banbaci ninnu yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔ i b'a ye k'a fɔ kabini 1er octobre fo ka na bila 31 décembre san 2022 MINUSMA u kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye sɛbɛn min bɔ a bɛ t'i jɔ min ye dantɛmɛ wale min bɔra min yera o bɛ t'i jɔ fɔ 347 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni na min ni ayiwa o kɛra wale ye ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma u b'a jira k'a fɔ ni baara ninnu kɔnɔna la maa 174 olu kɔni ni binna maa 82 olu kɔni ta coyi kɛra olu la dɔw yɛrɛ kɔni olu tununa ayiwa maa minnu joginna u bɛ t'i jɔ maa 91 maa 1 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la ayiwa bingali wale taara ka maa minnu sɛgɛrɛ n'i y'u lajɛ ayiwa kunnafoni b'a jira k'a fɔ muso kɔni ye maa 8 o y'a la ayiwa denmisɛn o ye maa 25 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye nka sɛbɛn a b'i da don a kɔnɔ kuma la ka se ka fɛsɛ ka walawala a bɛ taa n'an ye Bajangara ko yen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ walejugu 103 o de kɔni jateminɛla ye ka taa Gawo kɔnɔna la min bɛ tali kɛ 80 ɲɔgɔnna si walejugu la o kɛra yen nɔ Gawo o ye 40 Segu o ye 46 ye a kɛtɔ b'a la n'an bɔra ye Menaka fɛnɛ ale bɛ 43 la fo ka taa se Mopti olu kɔni bɛ 42 la yɔrɔ min ye san ye 12 kɛra ye 12 ans 9 ale yɛrɛ ni Bamako 8 yɛrɛ kɔni kɛra yen ayiwa an kɔni tɛ o kalama fɔlɔ nka min ye Kayi yɛrɛ kɔni ta ye i b'a ye k'a fɔ u ye 3 ayiwa min bɛ tali kɛ Bamako ayiwa Tombouctou de ye 8 ye nka Bamako ye 3 ye min ye Kayi ye u y'a jira k'a fɔ ko kelen kɔni kɛra yen nɔ nka n'i ye gafe ninnu yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko point 21 ka taa bila o point 23 yɛrɛ kɔni na min ye gafe kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye a b'a jira k'a fɔ n'i ye a bɛɛ lajɛlen kɔni salo ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye o dantɛmɛ wale a bɛ t'i jɔ fɔ wale 2001 ɲɔgɔnna si la maa 2001 ɲɔgɔnna si minnu ni olu ye bingali wale yɛrɛ kɔni sɔrɔ wale jugu la san 2022 yɛrɛ kɔni kurukara k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nka maa min yɛrɛ kɔni ni binna u bɛ t'i jɔ maa 1277 maa 372 ta coyi ani minnu tununa o b'o olu yɛrɛ kɔni ko fɔ maa 352 olu ta kɔni kɛra jogini yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ nin wale ninnu kɔni fɛnɛ la ayiwa n'i ye a ta san 2021 ka se k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa dɔw yɛrɛ kɔni o farala a min ye a wale ninnu yɛrɛ kɔni kan ayiwa ni o kɛra jateminɛ yɛrɛ kɔni ye nka nin bɛɛ la jalaki bɛ binna maa minnu kan o de ye min bɛ tali kɛ État islamique dans le Grand Sahara fo ka taa se GSIM ale yɛrɛ kɔni ni GSIM yɛrɛ kɔni ma ani maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni ni bingali wale taara k'olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa maa minnu kɛra walejugu ninnu yɛrɛ kɔni kɛbaa ye ayiwa ani a kɛra ka maa minnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ bi ayiwa maa minnu joginna a sababu yɛrɛ kɔni na u bɛ t'i jɔ fɔ maa 1,092 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ni olu yɛrɛ kɔni ye tɔɔrɔ jugu olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka sababu kɛ banbaci wale kɛbaw olu ka wulikajɔ ani u ka ayiwa waleya jugu yɛrɛ kɔni ye nka baara kɔni ma se ka kuncɛ fo k'u da don mura ayiwa a b'a dɔn k'a fɔ mura kɛlɛ ale yɛrɛ kɔni ma ja u y'a jira k'a fɔ mura kɔnɔna la ayiwa wale 694 olu de kɔni jateminɛra mura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka nin baara ninnu ani mura wale min kɛra ye kabini marisi kalo tile 27 ka taa bila tile 31 na san 2022 la nin ye a ye ale yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni ma fɔ nin kɔnɔna la nka waati tɛmɛnenw na mun ni o kɛra mura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa u bɛ t'i jɔ min ye wale 694 hali n'o y'a sɔrɔ Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni jalakelen bɛ yen yɔrɔ la fasiri sɛbɛnna
soir de un nouvel horizon awo fasiri sɛbɛnna rassemblement par Mamadou Touré rassemblé par Mamadou Touré k'ale de ye nin sɛbɛn ninnu ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka salo k'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ y'a fɔ ka waleɲumandɔn ka nouvelle horizon maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo halisa nouvelle horizon an kɛlen ka ale sago an bɛ don soir de Bamako ale kɔnɔna la ni o ye Bamako wula ye soir de Bamako ale bɛ taa i da maga kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ sunkalo baaraw olu minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka jamanaw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ maa caman yɛrɛ kɔni sirannen bɛ gɛlɛyaw olu yɛrɛ kɔni ye ka sababu kɛ sunkalo yɛrɛ kɔni n'a a taabolo ye an b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ sunkalo a kan ka kɛ waati ye waati min ni nɔgɔya yɛrɛ kɔni kan ka don nka i bɛna ye k'a fɔ o de ye gɛlɛya waati ye anw yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kama Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement fo ka taa se u ka cakɛda min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ jago yɛrɛ kɔni ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnɛbɔli ma i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye sɔngɔw ka se ka olu wɛrɛ sigi sɔngɔ minnu sigira mago bɛ kɛ da la dumunifɛn minnu na teliya la sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u y'o olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔngɔ sigi a bɛ daminɛ sukaro la sukaro min n'a bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen ale bɔrɔ 50 ko bɛ taa 6000 la nka min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na anw fɛ yen o ye 7000 ye ka se k'a ta sugu la ayiwa min ye an yɛrɛ ta ye o kɔni o kilo kelen ye o ye 120 nka min bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na di anw yɛrɛ kɔni ka jago kɛbaw olu yɛrɛ kɔni ma nɔ yaasa olu k'o feere o taar'i jɔ fɔ 130 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la nka ale yɛrɛ fɛnɛ kelen tɛ min bɛ tali kɛ tulu o min bɛ bɔ an fɛ yan nɔ u y'o kɛ bidɔn ayiwa min bɛ tali kɛ 41 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la n'o ye 20 litiri ye nka min ni a bɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ta yaasa ka se ka a di maaw ma kari kun yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka di olu yɛrɛ kɔni matogoya min na i na komi litiri kelen o bɛ t'i jɔ 200 ani dɔrɔmɛ 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la ayiwa i b'a ye k'a fɔ buruta masiran o kɔni o ye 54 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye minnu ni olu bɛ taa ta boulangerie la ka se ka a di n'o ye butigitigiw ayiwa fo ka taa se min ye kafe feerelaw olu yɛrɛ kɔni ma olu fana bɛ sɔrɔ ka ayiwa a susu anw yɛrɛ kun min ye dɔrɔmɛ 60 ye na anw m'o bɔ anw yɛrɛ kɔni tɛgɛ tɛ da buru yɛrɛ kɔni kan k'a dun fasiri b'a jira k'a fɔ sunkalo ye waati min n'a ka gɛlɛn kojugu bari ka d'a kan wari min yɛrɛ kɔni bɛ du sunkalo kɔnɔ o de kɔni ka can kojugu ayiwa o de kama min ye Mali feere kɛ baw ye olu kɔni kan ka u hakili to o yɔrɔ la nka olu yɛrɛ kɔni ko olu ka sarata foyi den kelen na olu k'u ka sɔrɔ de kɔni kɛ o de nalen bɛ ni gɛlɛya ninnu ye min ye Mali yɛrɛ kɔni fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kalo min ko fɔra yafa deli yafa ɲini o kalo yɛrɛ kɔni don a man ka kɛ waati ye waati min na ni maa yɛrɛ kɔni bɛ jurumu yɛrɛ kɔni ko o doni k'o k'i yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na gɛlɛya min ni anw yɛrɛ kɔni b'o o kɔnɔ jako kɛbaw olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ o to olu ka ko ye nka min b'a to olu ka feerefɛnw a bɛ se ka bɔ olu kunna cogoya min na olu sigikun ye feere ye wa feere yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni n'o kɛ an b'a ye nin waati jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma se kɔrɔlen i b'a fɔ min bɛ kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko subvention ɲinɛn ta yɛrɛ kɔni jamana ma se ka subvention kɛ min ye jago kɛbaw ye e ko jamana yɛrɛ kɔni na se ka ko jumɛn de jagoya o yɛrɛ kɔni kan ayiwa o kɔni o kɛlen bɛ sababu ye ni o kɛlen bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye min b'a to jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw tɛ se ka foyi den kelen jagoya jagokɛlaw ka bari ka d'a kan ale yɛrɛ kɔni tun bɛ tɔrɔmɔɲɔ ni mun d'u ma yaasa balo yɛrɛ kɔni da bɛ se ka nɔgɔya ale yɛrɛ kɔni i fosi ka bɔ a jɔyɔrɔ kɔni kɔrɔ nka min ye ɲininkali ye o yɛrɛ kɔni kɛra yalima jamana ɲɛmɔgɔw olu ye sɔngɔ min sigi sugu kɔnɔna la o yɛrɛ kɔni o na se ka bato wa bari bamananw b'a fɔ cogoya min na i b'a fɔ ko l'homme propose Dieu dispose ayiwa le gouvernement propose les commerçants disposent an tɛna bila nin fɔcogoya la fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la an tɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ fiyewu f'an k'an da don min ye walejuguni ale min nana anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko OpenAI nanzaraw olu ka dɔw walima min ye an ka sifinnaka dɔw ko OpenYes ni o ye ka na anw yɛrɛ kɔni ɲɛ yɛlɛ kɔrɔlen anw bɛ min dɔn OpenAI ni a bɛ fɔ ale ma ko intelligence artificielle ale ka baara de ye min ye ka se ka dɔnni
k'o yiriwa k'a cari ka se ka maaw lafiya u ka baaraw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na ayiwa baara min ni e kan ka tile 5 bɛɛ lajɛlen k'a kan walima ka san ni kalo ni olu bɛɛ lajɛlen k'a kan ayiwa OpenAI ale yɛrɛ kɔni n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ni o ye intelligence artificielle ye ale nana ka se ka olu baaraw kɛ kungurunin ye waati kunguruninw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'o di anw yɛrɛ kɔni ma nka min ye OpenAI Mali min yɛrɛ kɔni nana i sen don a la ale y'i ta kɛ a bɛ fɔ min ma sanni ni feere ni jago ayiwa ni o ye ayiwa dépôt ale ni investissement ayiwa o min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ maliden caman olu kɔni nana ye nin kɔni n'anw ma kɛ waritigi ye ɲinɛ e ko anw yɛrɛ kɔni na kɛ waritigi ye bilen wa ayiwa min 1000 o se bɛ min ye o y'o k'a la 500 o se bɛ min ye o yɛrɛ kɔni y'o k'a la ayiwa min ye miliyɔn batigiw ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana ka anw ka ko tɔni k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami ka di anw ma 200tigi minnu ye anw ka wariw kun tɛna se ka du u fɛ ten nka min ye k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nana promo la ka bɛn ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen n'a bɛ fɔ weekend ayiwa o min n'o kɛra juruw taara ta ayiwa pari wariw olu donna la ayiwa voyage kɛ wariw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni farala kan a bɛ i na komi dɔw yɛrɛ bɛ ɲini ka u ka sigida yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka wari fara ɲɔgɔn kan ka se ka o don OpenAI la OpenAI ye maa min yɛrɛ kɔni ka wari dun o de bɛ t'i jɔ fɔ maa 7,000 ɲɔgɔnna si minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni OpenAI tun bɛ baara la dibidibi la ka sɔrɔ maliden caman yɛrɛ kɔni tun t'a kalama hali n'o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ kɔni y'an ta da ɲin dara kan anw ye 200 bila dɔw bɛ olu ye miliyɔn 2 k'o bila miliyɔn 12 tigiw yera la fo ka taa se miliyɔn 300 tigiw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni yera la Sunkalo Sanogo ale yɛrɛ kɔni ye nin ye ale ka kuma fɔta ye bari ka da kan OpenAI a ye ale yɛrɛ sɔrɔ k'ale ɲɛ ko ka yɛlɛn i b'a ye k'a fɔ ni entreprise min n'o ye cakɛda min nana ka ni i sigi anw yɛrɛ kɔni fɛ yen wa kunnafoniw kɔni b'a jira k'a fɔ min ye sɛbɛnden kelen ye o yɛrɛ kɔni tɛ entreprise ale yɛrɛ kɔni bolo nka o ma maaw yɛrɛ kɔni kabakoya tuguni fɛnɛ min ye ORTM ni ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni b'a ka wari ɲini na o min n'ale ye OpenAI yɛrɛ kɔni ka publicité bɔ a ka télé la ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka n'i ka dimi bɔ yɔrɔ kɔni kɛ min ye ORTM yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ tɔgɔ di bamananw ka kuma la ko ko sogo kumuni ayiwa ko o lakasabɔ mango ayiwa ni bin kɔni kɛra ORTM kan ORTM bɛ jamana dɔ de kɔnɔ f'an ka hakili to a la k'a fɔ o jamana in de kun kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ kɔni na yanni an ka se ORTM yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ halisa sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na OpenAI a kɔni ye maliden caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka wari ka salo ka taa n'a ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nin baara ninnu ɲɛdɔn o dɔ ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni senfɛ olu y'a jira k'a fɔ OpenAI kɔni ye cakɛda ye min n'a bɛ l'Amérique jamana kan an y'a fɔ cogoya min na ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ ɲininiw ka se ka dɔɔni cari diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nka min ye feere ni jago ayiwa k'i ka wari ka namara ayiwa min ye ka 200 k'o d'i ma OpenAI o tɛ ale yɛrɛ kɔni ka baara ye nka maa minnu nalen filɛ u kɔni y'u k'u namara sen kɛ OpenAI de yaasa malidenw ka wari u bɛ se k'a dun cogoya min na nka bi an bɛ waati min na du caman e ko olu yɛrɛ kɔni a kɔnɔ ko u bɛ nin ka ci k'a sababu kɛ OpenAI ye kan tɛ yɛrɛ ɲuman na ko cɛ ni muso u dalen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nka si t'a fɛ ka kuma si fɛ cɛ ka nasɔngɔ muso don OpenAI la ayiwa min ye muso yɛrɛ fɛnɛ ka ko wɛrɛ wari n'o bɛ cɛ bolo ko cɛ fɛnɛ y'o don a la maa si tɛ se ka i ta lakali maa si tɛ ka se ka i ta ɲɛfɔ ko kojugu tɛmɛlen baro bɛ kɛ ala k'an ci ɲuman na OpenAI an kɔni man ta yafa parce que sɛbɛnna o marɔn ko i b'a fɛ an ye min sama ka bɔ soirée de mago kɔnɔna la ni ye anw ka wari ninnu tacogo ye tantɔ OpenAI yɛrɛ kɔni fɛ nka anw ka jɛmukan ninnu kɔnɔna la laadala n'an bɛ wuli an bɛ ayiwa bilasiralikan dɔw fɛnɛ ta min na a bɛ kɛ misali ye ka ɲɛsin diɲɛ jamana maliden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko b'a la bi ni an bɛ taa min ye kalankaramɔgɔ dɔ ye ale yɛrɛ kɔni ye muso ye nka muso min ni ale yɛrɛ kɔni si bɛ ti jɔ san 23 la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye kalankaramɔgɔ yɛrɛ kɔni daminɛ a ma mɛn ayiwa i b'a ye baara min ni a kun t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ bari ka d'a kan sɛgɛn ni degun min b'a la ayiwa o kɛra baara in gɛlɛya yɛrɛ kɔni dɔ ye ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma nka muso yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ka segin na a ka baarakɛyɔrɔ kɔni na sɛgɛnw olu bɛ kɛ n'a nana so foyi den kelen tɛ se ka kɛ tuguni ale yɛrɛ kɔni hakili la ko baara gɛlɛya n'a sɛgɛn o de kɔni o kun dalen bɛ ale yɛrɛ kɔni kan nin ye ko min ye nisɔndiya ko ani kabako ko yɛrɛ kɔni dan do ko ye ja muso yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔma don a ma bɔ foyi den kelen yɛrɛ kɔni kala
kalama yasa sɛgɛn ni degun min bɛ ale kan ale ko n'a ma ɲa a bɛ nin cogoya la n bɛ taa kɛnɛyaso la ka taa filɛli kɛ u yɛrɛ k'a lajɛ ni bana min yɛrɛ kɔni bɛ na ni fatigi don ka fura yɛrɛ k'o di yan nɔ yasa n bɛ se ka lafiya cogoya min na ayiwa a selen kɔ dɔgɔtɔrɔso la bari ka d'a kan a taara a y'a ye senw bɛ ka funu ayiwa kɔni taara ka t'o yira kɛnɛya tigilamɔgɔw la olu y'a yira k'a fɔ ayiwa an ka test de grossesse kɛ n'o ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kɔnɔ yɛrɛ kɔni b'i la ayiwa o test min yɛrɛ kɔni kɛra a taara wolo k'a yɛrɛ k'a fɔ muso yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔma yɛrɛ kɔni don ayiwa kɔnɔma min ni o dɔnna ayiwa teliyala a fana ye ɲɛfɔli kɛ a cɛ ye ayiwa e ko ale nana dɔgɔtɔrɔso la ale tun bɛ k'a ka bana kɛ mun ye jama k'o ye k'u ko ale yɛrɛ kɔni kɔnɔma don kuma min yɛrɛ kɔni fɔlen filɛ anw da kɔnɔ a na bali maa caman na bari ka d'a kan muso i b'a ye k'a fɔ a ka grossesse ayiwa ko nin baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ kɛra gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan muso in a jiginna ka sɔrɔ a jigin kuma yɛrɛ kɔni a ma se dɔgɔkun 10 de kun kan ka jɛ yanni muso yɛrɛ kɔni ka jigin o b'a yira k'a fɔ kalo 3 ale ni ayiwa dɔgɔkun damadɔ o bɛɛ lajɛlen kun bɛ muso in ka kɔnɔ lajɛ sɔrɔ yanni a ka jigin bari jateminɛw kɛlen u y'a ye k'a fɔ kɔnɔ in kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya belebele k'o lase muso in yɛrɛ kɔni ma ayiwa ni o bɛ tali kɛ a biyɛn ani min bɛ tali kɛ sɔn kɔnɔnafɛn caman olu yɛrɛ kɔni ye dekun sɔrɔ yaasa ka se ka o ladilan joona olu ko e ko an tɛ min bɛ tali kɛ opération césarienne kɛ wa o de kɔni kɛra muso in na k'a sɔrɔ den min bɛ a kɔnɔ min ye ka se ka jiginni k'o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ u b'a fɔ bana min yɛrɛ kɔni ma ko prééclampsie ni kɛnɛya tigilamɔgɔw n'olu y'a lamɛn olu na faamuya yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la ayiwa nka muso in a kɔni jiginna a ye kɔnɔ ta a bɔra a kalama don min na k'ale kɔnɔma don tile 2 tɛmɛlen kɔfɛ muso in a ka jiginni baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra pasiri an ye a bɔ min ye awa diɲɛ donna sira kuraw olu yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Tɛrɛn Titi k'a fo Ani Keyita ka bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ Asan Kone k'o fo Koti ka fɛnɛ fo fo ka taa se Muna la reine ka bɛɛ lajɛlen fo sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Ani maninkaw olu ka sunkalo ko a bɛ cogo di ni a ko bɛ to ka minɛ i na ɲɛfɔli k'an ɲɛna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo halisa an b'a fɔ Fatumata i yɛrɛ ni baara k'i fo Seriki Ture ka fɛnɛ fo Sabalikɛn Ture Salif Tarawele ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Maki Kan Usumani Kan ani Aja Ture n yɛrɛ muso ka fɛnɛ fo nin waati in na a nana an ka baarakɛyɔrɔ la nɔ n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ